foli ani waleɲumandɔn an b'o ta ko ɲɛsin aw ma nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye an danbe jɛmukan ye ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo bi o ye maa ye maa min ni maa kura tɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Jeli Maga Sumano Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba la Bakari Sumano o denkɛ don sigi o sigi a bɛ bɔ ni kuma kuraw ani histoire kuraw ye ka ɲɛfɔli k'aw ye walasa aw ni ne an bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya baw sɔrɔ an ka Mali tarikuw la an bɛna kuma fɛn min kan yanni an ka don o kɔnɔna na bi an b'a bisimila kɛnɛ kan an b'a fɔ Jeli Maga i ni ɲɔgɔn tuma. Alhamdulilayi rabbil alamina jɔn kan ka Ala tano diɲɛ don o don i ka o don yeli la an n'a fiɲɛ minɛ na dumuni na a bɛ Ala de ta ye o kuma ni Ala y'o don jira i la a ka kɛ k'a fɔ ka barika da ale ka diɲɛ de kɔnɔ an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ a ka sigi ale ko ni dara la f'i k'a dɔn k'a fɔ Mahamadu y'ale filanan ye o kuma an bɛ sɔli kɛ ka taa belebelew la belebele ma diɲɛ tiɲɛtigi de lahara kumana don baga an bɛ foli la s'a ma ni wagati kɔnɔna na ayiwa ko Ala k'a nafa n'ale tɔgɔ barika ye ka laban ka ɲɔngiri k'an ka jɛnabɔ sababu kɔrɔ min ye faw ni fa ɲɔgɔnw faw ni fa filanw baw ni ba ɲɔgɔnw baw ni ba filan bɛɛ lajɛlen k'an bolo fila da k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka dugawu k'an ye kɛnɛ sigicogo a n'a wulicogo ɲuman na lajɛlibagaw n'i y'a mɛn k'i bɛ kumaba la dɔ de sigilen bɛ k'a tulo ma da i ta in fɛ o de bɛ ka kala kala o de b'a to awa kuma fana jaabi don e la o kuma an bɛ foli da tilegela bɛɛ lajɛlen ma an bɛ yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn Jeli Maga bi an ka jɛmukan tuguɲɔgɔnya de don an ka jɛmukan tɛmɛlen kɔrɔlen dɔ n'o ye jamana in cɛba dɔ ye n'o ye Samori Ture Samori Ture an y'a ka histoire fɔ kɛnɛ in kan i da sera dɔw ma caman caman bɛ yen ka kɛ ni waati cogoyaw ye i y'olu fara ɲɔgɔn kan nka ɲininkali sɛmɛna an na kosɛbɛ kosɛbɛ jɛmukan in tɛmɛnen kɔfɛ fɛn dama damani na a fɔlɔ fɔlɔ Samori yalima a yɛrɛkun yɔrɔ jumɛn ka don maliyɛn de don wa guinéen de don wa ko ka se ka walawalali kɛ an ye o kan fɔlɔ ayiwa nin ye kibaruya duman ye parce que i bɛ diɲɛ ko ko min na n'i nana sɔrɔ adamadenw bɛ ka ɲininkali kɛ o b'a sɔrɔ a ko taara se u ni kan yɔrɔ dɔ ma donc a ka d'u ye fɛn dɔ bɛ u k'a ɲɛdɔn n bɛ yafa ɲini kɛ fɔlɔ an lajɛlibagaw fɛ wagati jan min tɛmɛna k'u ka ɲininkali dulonnen to a sɔrɔla ko n'o cogo fɛ fulakɛ lajɛlibagaw bonya don kanu kama jamana ye fɛn min kalifa dɔn an na u k'a dɔn k'olu ta de don a ma di an ma foyi kama fo don min na n'olu mago b'a la an ka bɔ ka d'u ma nka baarakɛla ta t'a yɛrɛ ye wagati dɔw a ka di ye cogo bɛɛ lajɛlen nka i bɛ taa sɔrɔ de la ko dɔw bɛ yen o b'i bolo minɛ mais ko kanubagaw ka yafa ma dɛsɛ de y'a kɛ degun dɔ de y'a kɛ ayiwa n'i ye ɲininkali k'o la an bɛ se k'a fɔ Samori bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ Manden de kɔnɔ bari Samori kɛlɛ bɛ kɛ don min Samori yɛrɛ ka minɛni o bɛ 1890 ninnu de kɔnɔ 1890 y'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka a fɔ o don k'i bɛ Mali ko ou bien Laginɛ ko fɔ parce que tubabuw ka nali ka essayer k'an bɔ ɲɔgɔn na ka frontière da o de ye an ni Laginɛ bɔ ɲɔgɔn na sinon an ni Laginɛ kun ye jamana kelen tabiya kelen an jɛlen bɛ diɲɛ ko bɛɛ la Ala kuma kɔrɔsuru dan ye i ɲɛ bɛ an bɛɛ bɛ jeliya ta Sosobala min na Sosobala tun bɛ munumunu an ni Sénégal cɛ ni min kun sigira jelikuntigiya la Sosobala bɛ d'o ma ni min sigira bɛ d'o ma mais dancɛ bɛna don ani ɲɔgɔn cɛ tuma min a y'a sɔrɔ Sosobala bɛ Laginɛ c'est pour que hali sini Sosobala bɛ Guinéenw de bolo donc vraiment Samori tile c'est dans les années 1800 kana se 1890 ninnu ma Samori ma 1900 yɛrɛ donc ni dun ye an dun ka indépendance ta k'a filɛ ko Mali ko kuma ça va commencer en 1958 avec la Fédération du Mali min kɔnɔna na Mali ni Sénégal jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma qui a même éclaté un 20 août 1960 ka sɔrɔ ka Mali ko na 22 septembre 1960 donc ça veut dire que Samori bɛ se ka jate Manden de fɛ mais a kun sigilen bɛ dugu min na bi n'i ye tali kɛ dugu in a farali kɔfɛ a taara yɛrɛ sɔrɔ Laginɛ de kɔnɔ donc pour que k'u ka ɲininkali jaabi a n'o dugu kun tɛ yen nka kɔni y'a daminɛ dugu min na bi n'i ye jateminɛ kɛ découpage kɔnɔ ale b'a yɛrɛ sɔrɔ Laginɛ de kɔnɔna na o b'a yira n na k'a fɔ Turelakaw ye maliyɛnw don
Guinéen de do anga bitlalla. Bon, Touré tabiya n'o de fɔ n ko Touré tabiya ta yɔrɔ ka jan. C'est pourquoi adamaden n'i ye mɔgɔninfin situé origine na dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ an caman bɛ yan yɔrɔ ka jan. Parce que Touré sɔrɔla mun de fɛ fɔlɔ. A bɛ sama de désigner o. Sama. Touré, Samake, Sogoba, olu de ye jamu kelen ye o. Touré ye marakaw de ka kan dɔn dɔrɔn olu de bɛ sama wele u bara o de ye Touré ye olu de ka kan y'o ye. Marakakan na. Marakaw ka kan de don. Sinon n'i y'a ta bamanankan na an ko Samakɛ. Ɔ min yɔrɔ dɔw ko Sogoba. Donc ça veut dire que jamu bɛ situé o cadre de kɔnɔna na mais u b'u bɛnba bɛ ta min na a jate minɛ o de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min taara ka taa Yamani latubi. Parce que don tɛmɛna Yamani de tun bɛ arabu jamana bɛɛ sanfɛ. O don ala bato tɛ alikaba la jo de bɛ yen. Bon Yamani bɛ jamana bɛɛ la aujourd'hui a b'a fɔ ko Yemen. Yamani bɛ arabu jamana bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Yamani masakɛ ye i sen don k'i bolo don pour que ka essayer ka Maka mangoya. A dɛsɛra. A ye misiri jɔ a bara ka sanuma jɔ ka fan dɔ kɛ warijɛ ka dɔ kɛ jama ye tout ça k'a bɛ Maka mangoya a y'a sɔrɔ ala bato tɛ nka Maka mangoya. A nana laban ka solution laban jumɛn ta n bɛ taa Maka ci san n bɛ n yɛrɛ sɔrɔ o tuma mɔgɔ minnu bɛ taa u bɛɛ bɛ yɛlɛma n bara. Wagati min na ci nana se Makankaw ma ayiwa ko b'aw bolo dɛ bari Yamani masakɛ ko k'a bɛ fɛ ka na aw ka jamana ci. Makankaw ko Yamani masakɛ ka kɛlɛ kun bɛ cogo tɛ an bolo nka an kɔni b'a dɔn fɛn dɔ fana bɛ ka nin yɔrɔ in makaran o ka bon n'ale fana ye. Dalen b'o la. Yamani masakɛ ale de ka kɛlɛcɛw yɛlɛnfɛn kun ye sama ye o de kama u ko sama kɛlɛ kuntigi sama kɛlɛ kuntigi o de jatera Muazu ibn Jabali ye puisque don min na ale ye kɛlɛcɛw yɛlɛn u taara k'u b'u kunda Makan kan Makanka bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini ka yɔrɔ to yen mais u bɛ se kuma min kɔnɔ o de kabakuru ta ka kɛlɛcɛw gɛn ka segin donc u seginna o kɛra ka kɔn ciba kelen ye ɔ ale tile nalen k'a ka taa Yamani latubi ale sen tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ mais il fallait k'a ka mɔgɔ de sɔrɔ min ka sabali ka sɔrɔ ale yɛrɛ kira t'a la parce que mɔgɔ min ma sabali kɔrɔ dɔn sabali kɔrɔ de bɛ se na nka n b'a to ala ye nin se bɛ ne n b'a to parce que ni n ko n bɛ n se bɛɛ lajɛlen jira a bɛ k'a da ye o ye sabali da ye donc fo ka mɔgɔ de ɲini a don kama cɛkɔrɔba san 100 cɛkɔrɔba san 200 minnu bɛ san kɛ bi mɔgɔ de tɛ balo ka ɲɔgɔn jan sinon 900 ni 1000 tun bɛ yen mais denmisɛnnin fitinin san 18 dɔ de tun bɛ yen kira yɛrɛ ka jate la ale ka sabali ɲɔgɔn bɛ min na a ye bolo si o la ale de taamana ka don Yamanikaw kan k'u lafaamuya k'u latubi k'u don silamɛya la ale de tɔgɔ taara ko samakɛlɛ kuntigi Muazu ibn Jabali o Touréya a bɛ daminɛ depuis yen nɔ de c'est pourquoi n'i k'i bɛ jamu ta k'a bɔ yɔrɔ ɲini dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ an caman bɛ yen i b'a dɔn hali ni min filɛ nin ye min kɛ kuma kura ye mɔgɔ caman ma histoire kɔnɔna na. Oui, c'est clair, parce que tous ceux qui savent, ils savent que Touréya daminɛna tan de et puis sabali taara c'est pourquoi n'i kɛra Tourélakaw ye dɔrɔn sabali taamasiyɛn bɛ y'i la. O diyara an ye o faamuyara kosɛbɛ an ka ɲininkali filanan an bɛ fɛ ka dɔn Samori Touré a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na an bɛ se ka mun ta a ka histoire kɔnɔ min k'i b'a fɔ ko bi ko farafinna bɛ ka nafa sɔrɔ a la. Ka waso n'a ye surtout bon en réalité Samori d'abord i b'a kalama ko barika de bɛ mɔgɔ nafa mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ bɔ i nu ma n y'a f'i ɲɛna o don na yan n ko Samori bi wolola ka sɔrɔ sɛgɛn tɛ dɛ dɔgɔ de tun b'a faso la bon o don kama fanga bɛ cɛ dɔw la minnu bɛ taama kɛlɛcɛw b'u bolo minnu bolo ko sofaw o sofa ninnu bɛ yaala u bɛ a lajɛ dugu olu de ka mara bɛ dugu kan olu de sago bɛ dugu kɔnɔ denw na tuma dɔw la ni a diyar'u la yɛrɛ u bɛ dɔ minɛ ka t'o minɛ garanti la ni somɔgɔw m'o kuma bɔ u tɛ di Samori ba minɛna olu de fɛ o Samori yɛrɛ ka dusu ta ka kɛ kɛlɛcɛ ye a daminɛna tan de parce que sofaw de ye Samori ba minɛ ka taa n'a ye ɔ lafiya nana kasi daminɛ f'a bɛ ɲini ka bana a muso ka d'a ye a tora ɲɛji la a tora ɲɛji la ɲɛji ye den tɔɔrɔ
o den filɛ ka wuli o de la ka biriganya kɛ n'o ye Jalo ye ka fɛɛrɛ kɛ ka taa ba kumabɔ ka na di fa ma. Donc Samori nana t'o la il a commencé ka diinako baara daminɛ. Samori ye kɛlɛ caman kɛ diinako la dɛ. N'i y'a dalen a la ko Alimami Samori Ture kɔrɔ de b'a la. Samori tora diinako kɛlɛ de la. N'a taara dugu min na a b'a essayer ka dugu ta k'a dɔn a ka diinako dafɛ. Fo nda in nana ka na a fɔ don min na k'a t'a dɔn kun jumɛn kama adamadenw bɛ sɔn Samori ta ma. Parce que ale ma deli ka Samori dɔn diinɛmɔgɔ ye Samori ɲɔgɔn kafiri ma dan. Ɔ ni Samori k'o la ko ka ci bila nda in ma k'a fana bɛna nda in k'a kalan komi ale ma kalan. C'est-à-dire a y'a sɔrɔ degun min b'a ka du kɔnɔ. I b'a dɔn adamadenya filɛ ni cɛ o cɛ min ko k'i tɛ kabila ko la i ma bɔ a la. Kabila ko. Ayi ni mɔgɔ min ko k'a tɛ kabila ou bien faso ko la i ma bɔ. Amza donna de ko bin bɛ ka k'ale balimamuso den kan. A ma k'a yɛrɛ ma fɛnɛ. Bari don dɔ a furumuso a nana sɔrɔ o de diinɛ t'a kɔrɔ fiyewu. A ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ. Jalo m'a fɔ cɛw tɛ se ko la nka n'i nana muso ɲɛkumunen sɔrɔ cɛbakɔrɔ dɔn ko ban dɛ. A ma nɔgɔn. Nin don a dɔn ko bɛɛ banna. A labanna ka furumuso fununen ko a ma. A ko diɲɛ bɛɛ ko e Hamza ye cɛkisɛ ye. Ne ma ban. Diɲɛ cɛ bɛɛ bɛ siran e ɲɛ. Nka ne yɛrɛ min ye furumuso ye a ye ne dɔn ko ban. Ko mun na e ka cɛfarinya bɛ sen na. E balimamuso den de bɛ ɲɛni na mɔgɔw bolo. Hamza ko ne bɛ n yɛrɛ ka kɛlɛcɛya mun de ɲɛ ye. Tellement muso ye a lada ma k'a lada ma. Hamza y'i sigi. A ko janko Ala ko furumuso ma. Mana tiɲɛ tɛ ban min fɔlen filɛ fɛ nin de ye tiɲɛ. A ko nka n bɛ layidu dɔ ta i ye. Saya bɛ taa se ne Hamza ma. Ne baden tɛ tɔɔrɔ ne ɲɛna bilen. Hamza donna silamɛya la tan de mais a ma don ko tiɲɛ don mais a donna ko parce que se bɛ ka kɛ ale ka kabila mɔgɔ dɔ ma ni dankari kɛra o la a sera ale yɛrɛ ma. Donc c'est pour dire cɛ o cɛ min n'i ko k'i tɛ kabila ko la cɛ o cɛ min n'i ko k'i tɛ jamana ko la a bila i kun na k'e tigɛlen don i yɛrɛbakun na. Samori donna tan de parce que ale wolola ka sɛgɛn min sɔrɔ a ka du kɔnɔ a y'a ɲini ka condition yɛlɛma a y'a ɲini diina ko ma wolola k'o sɔrɔ a ka du kɔnɔ ka diina walankata a y'a ɲini min tun bɛ faw jɛ n'o ye dugu maraw ye a ye dugu mara ka se k'u kɛ ɲɔgɔn kan ka dada ɲɔgɔn fɛ. Samori sababu la kin dɔw bɛ Bamakɔ yan. Il y a des quartiers qui sont à Bamako ici Samori ka menace kama. Précisément Samori ka menace ɲɛsina Kirina ma don min Kirina bolila ka na ka n'o kalifa don Ɲarew la. Ɲarew ko Samori kɛlɛ an tɛ s'a kɔrɔ dɛ nka an kɔni dalen b'a la an ka soforo kun bɛ yen n'aw nana kalifa don an bɛ se k'o minɛ an y'aw sigi o sigiyɔrɔ de filɛ Jelibugu ye bi u sigira yen Samori menace tɛmɛnen olu taara bari ni Samori kun bɛ n'i ka dugu la Ala ye fɛn kelen kɛ Samori ma cɛsi janfa kɛlɛ la ka na bin i kan a nɔnɔ a bɛ a suda i la n'a kun bɛ na quelques jours avant sinon quelques mois avant kalo dama dama ka kɔn dali ɲɛ a bɛ ci sotigiw wuli ka taa ci f'i ye a fɔra n ye ko nin karisa b'i fɛ yen walima kelen karisa don n'i ka dugu la ayiwa ne dun natɔ don i k'i jija ni n y'a sɔrɔ i ka dugu kɔnɔ n'i m'a bɔ ka di yan n'i kɛn bɛ k'a dogo woro kɔrɔ n bɛ woro in kɔrɔta n b'a bɔ dɛ ni n dɛsɛra kɔrɔta la n b'a kari dɛ n'i dun ma da o fana b'i ka dugu kɛ tomo ye minnu kun ye kɛlɛcɛw ye olu dɔw y'a essayer ka résister a y'u dɔw dɔn a ka da fɛ minnu ma siranna ko ɲɛ olu ye ciden bɔ k'a jɔ n'a sera ko k'a y'a fɔ alimami ye ko a ma se yan dɛ a bɛ tɛmɛ o kɛlen sababu la min ye a tɔgɔ ye de Samaya menace nana Samayakaw bolila c'est pourquoi Samaya ni Wɛnzɛnbugu bɛɛ ye dugu kelen olu ye Samaya bila ka t'u sigi Wɛnzɛn Samori menace tɛmɛna u seginna donc c'est pour dire Samori ka sababu la diinɛ ko kɛlɛw kɛra Samori sababu la dugu dɔw farala jamana kan Samori sababu la mara dɔw sinsinna Samori sababu la den dɔw kun lakilennen tɛ Samori sɔnna u lakilenni ma bari n'i m'a ta ale ka dabada ma a bɛ bɔ ye minɛ fɛrɛlen na donc fo kana fɔ bi aw filɛ yɔrɔ min na e bɛ tɔgɔ min da i ka Bamako donda la kɔ min na kɔ in tɔgɔ bɔra min ko Samori de y'a créé o ye kɔ min bɛ fɔ dɔwɛrɛ tɛ bari don min Samori bɛ i kunda yan kan
a bɛnna tubabu nali ma conduilen don tubabu min fɛ o ye Bornis Desforet donc ale de k'u ma k'olu sigi Samori ka kɛlɛcɛw natɔ olu de y'a kunbɛn ka kɛlɛ kɛ mais tellement do kɛlɛ ganna ka su bɔ k'a bɔ kɔ in da la kɛlɛcɛw kulekan de kɛra yɔrɔ tɔgɔ ye woyi wayi n kɔ woyi wayi ne kɔ o de filɛ k'a ta ko woyowoyankɔ donc bi n'i bɛ don Bamako i b'a daminɛ ma c'est pour dire Samori a fait vraiment des prouesses et puis son seul souci c'était d'abord ka du a wolola k'a ka du to sɛgɛn min kɔnɔna na o ka b'o la o bɔlen kɔ a nana miiri mun na u ka dugu bɛ kɔfɛ n ka n ka dugu taa ɲɛ a ye kɛlɛ kɛ k'o fana bɔ dibi la wa o dɔrɔn tɛ chaque fois que gɛlɛya dɔ yera ko ka diinɛ bɛ walankatali la ne Samori taara o kɛlɛ la i tɛ se k'i yɛrɛ bakun bɔ a la donc c'est pour dire Samori a fait beaucoup de prouesses fo ka taa s'a minɛni ma o de Ala sago bonya b'a kan sagotigi Ala ye o diyara an ɲɛ kosɛbɛ Jelimaga hali sisan an bɛ Samori ale ka histoire kɔnɔna na Samori yɛrɛ an bɛ fɛ k'a dɔn yalima den tora kɔ wa bon den bɛ se ka k'a kɔ parce que o yɔrɔ de différence bɛ danfara min bɛ ɲamakala ani mɔgɔ min n'o ye tariku kalan kɛ n'an b'a fɔ a ma historien o danfara de b'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ an ka tariku bɛ tali kɛ cɛba koba wagatiba mais wagati min ma mago ɲɛ ou bien den min ma dalafaga kɛ a ka ca Ala yɔrɔ e tɔgɔ tɛ ko la o de kama i bɛ se k'i si kɛ k'a ban i ye Sunjata tɔgɔ mɛn e y'a dɔn ko Sunjata ye den wolo a ye denw sɔrɔ mais ni den ma kɛ ko ba kɛlɛ i b'a fɔ fa ɲamakala tariku la i bɛ datugu o yɔrɔ de b'a kɛ sinon a ye denw sɔrɔ a ye kɔw to mais fo kɔ ka kɛ de i b'a fɔ fa yɛrɛ bɛ cogo min na parce que n y'o f'i ye quand tu prends n'i ye misali ta Sunjata ye den cɛman sɔrɔ mais jɔn de la ka tɔgɔ mɛn baro la ale de welela ko Masawule olu y'a tɔgɔ da ko Fako mais puisque a ba kun ye Jurunili de u b'a fɔ a ma ko Juruniko mais malheureusement a ma foyi den kelen kɛ ce qui fait que l'histoire ne le retient pas je m'excuse un peu parce que nous dans notre façon de comprendre tariku ye de cɛba koba donba wagatiba n'o bɔra la kaban ni denw ma ko kɛ min bɛ to ɲamakalaw b'a lakale a ka ca Ala yɔrɔ i ka bonda de bɛ datugu parce que e sera cɛ o cɛ min na n'o den sera i den na seri la c'est pourquoi mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ an bɛɛ b'a fɔ an b'an ka sini dilan an bɛɛ b'a fɔ an b'an ka avenir nɔfɛ avenir ye jɔn ye e kɔ de ko don sinon n'a danna e ma bi e bɛ ka baara kɛ e bɛ ka sara min ta n'i bɔra yan n'i ka sɛgɛlafiya wagati sera i saratɔ b'i balo fo ka taa se i ka don laban ma mais i bɛ k'a dilan jɔn ye ko avenir tɛ yen avenir ye min tugulen b'i la raison pour laquelle ɲamakala kuma kɔnɔ fo den ka kɛ dɔ de ye parce que an b'a fɔ de fako a bɛɛ laban ye denko de o de kama laɲini ye mun ye janni i ka k'i fa kɔ ye i jija i ka k'a ɲɛna ye bi n'i ye Sherifu denw ta k'a filɛ a bɛɛ bɛ se ka fa ɲɔgɔn bɔ dɔɔnin dɛ est-ce que cɛkɔrɔba yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ n'ale dara bi dɔ bɛ se k'a remplacer n k'o de b'a to dutigi jigi sigilen bɛ sa mais n'i m'a kɛ k'a don den bolo ka den dege i yɛrɛbakun na n'an ka tariku la ni den ma min kɛ a bɛ pan a kunna donc o de kama an ka baro tɛ se olu denw ma parce que denw ma koba kɛ n'o tɛ minnu denw y'a kɛ n'i y'a ta k'a filɛ n'i ye Cheikh Umar Tall ta k'a filɛ a denw ye dɔ kɛ hali sini Macky tɔgɔ tɛ baro la ni pourquoi parce que a ye dɔ kɛ a denkɛ fɔlɔ n'o ye Amadu ye o bɛ yen o fana ye dɔ kɛ a den dɔ fana bɛ yen min wele ko Amadu n'u b'a wele ko Lamine Julbɛ o fana bɛɛ ye dɔ kɛ o olu tɔgɔ bɛ baro la c'est à dire tariku mago bɛɛ n'i ye fɛn kɛ dɔrɔn ka tugu mansa la donc tout de suite forcément il fallait que tariku mina qu'est-ce qui est recherché an ka tabiya kɔnɔ c'est de rivaliser i bɔkolo i ka essayer ka fadenya de sama i n'o cɛ fadenya min y'i bila ka ta ka bi o ko tɛ dɛ non ne wolola k'a sɔrɔ nin tɔgɔ bɛ n ka du la peut-être n y'a sɔrɔ du min jɔra u y'a jɔ k'a fan bɛɛ dɔ jɔ n ka fenêtre ma k'a la ne ka fenêtre k'a la c'est ce qui est recherché o ye fana ka baara dɔ ye c'est ça la rivalité positive an b'o de wele ko fadenya ɲuman o de laɲininen bɛ c'est pourquoi u b'a fɔ ko faden foyi tɛ den kɛ na n'i wolo fa tɛ en ce sens que a ye min kɛ e k'i jija ale biyɛla yiri min na ne dɛsɛra e sigi a ju fɛ bani
ni dɔ tɛmɛntɔ don n'a fɔ ko karisa yɛlɛntɔ bɛ jigin dɔ n'a fɔ ko yɛlɛnni ko b'a kɔnɔ donc au moins o ka fisa raison pour laquelle i bɛ cɛba fɛn o fɛn min ye n'u ma dala faga den t'u kɔ n'u ma ko kɛ a ka ca ala o tɔgɔ bɛ tunun bi bi in na munna Bakari Sumano tɔgɔ tɛ tunun n'i ye Burama Sumano ta bi k'a jɔ i n'a dɔn k'a fɔ Bakari taara ka fɛn dɔ to a ka so a ye min to a ka so o ye aw ye min kalifa dɔ an na don min n'aw mago jɔra a la a dicogo ɲuman o ma o m'ale kɔnɔ quoi a m'an si kɔnɔ quoi donc forcément ça veut dire que nous cherchons qu'à les imiter d'une certaine façon parce que a ye nin ye jamana ye je me rappelle qu'ils ont même quitté ici un moment où il y a Farafina Nyamakala ɲɛmɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire tous ceux qui sont en Afrique de l'Ouest fɛn o fɛn tun bɛ jate aire culturellement dɛm kɔnɔ a jelikuntigiw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sénégal quand ils ont un peu causé wagati min ale ye kuma ta a ye histoire retracée dɔɔnin k'a bɛɛ bila ɲɔgɔn na tout de suite Sénégal ministre dɔ k'a ma ko non e tɛ Mali jelikuntigi ye mais e kan ka kɛ Afrique jelikuntigi de Récotrade yɛrɛ idée wolola yen de c'est en ce moment le nom a été imaginé a donc kama Ben Cherif de ni cɛkɔrɔba ka di donc Récotrade yɛrɛ idée nana tan de k'a essayer ka Ɲamakala bɛɛ fusionner ɲɔgɔn na voilà Jelimaga vraiment kuma faamuyara kosɛbɛ an ka ɲininkali laban bɛna bɔ min kan o de ye Samori yɛrɛ yalima a dalen don min a taalen kɔ a kɔ seginna ka na walima a ko bɛ cogo di non Samori ma kɔ segin ne ye a fɔ la fois dernière ko Samori taara île de kan u taara isolé île de Gorée de kan n'a ma ɲɛ olu ye Samori ta de i tɛ segin bilen u taatɔ n'a ye fɛnɛ a don n k'i ma tubabu u bɛ mɔgɔba bonya c'est pourquoi wagati min u ye Samori minɛ u y'a jɔ fɛn dɔ b'u bara ko sabagatɔ ka laɲini laban n'o y'a ka dernière volonté n k'i ma a don muso caman kun b'a bolo mais min kun ka d'a ni ye o ye Saran tɔgɔ caman de a ko tubabu ma fila tɛ fɛ n'aw bɛ fɛ k'an sen bɔ diɲɛ ko ko min na a y'a tɔ ni Saran ko don laban kɛ ɲɔgɔn bolo Saran ma sɔn mais a tilara ka kun f'u ye jelikɛ de sɔnna ka accompagner o de ko mɔgɔ ka Ɲamakala ye muso fɔlɔ ye ni nin ko k'a tɛ t'i nɔfɛ o ta ye tɔgɔ ye nka ne de ye muso fɔlɔ a to an ka taa donc u taara n'a ye Île de Gorée depuis Samori isolera Samori taara sa ye jelikɛ ye kaburu tigɛ fo ka taa don laban sa Mamabo ye donc Samori bilama Île de Gorée kan ka sɔrɔ Sénégal de kɔnɔ donc si il doit être quelque part enterré bi yen de sinon a man ka sɔrɔ an fan fɛ yan bilen o de la sababu ye sagotigi yɛrɛ an ka waati ale sɛnsɛra ka se nin bɛɛ kɔfɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn de b'i bolo ka da nin kan bon kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo je vais tout simplement n bɛ fɛ ka jira an lajɛbagaw la o kana salaya parce que olu ka ɲininkali de y'a to bi NNF la ka segin yɔrɔnin minnu n'an kun panna kunna tariku in kɔnɔ ka se ka segin a kan donc n'u ma min faamuya tari min ka d'u ye an ka baro k'o kan n'u y'an wele an b'u jaabi o la mais o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ne mana sigi kɛnɛ kɔnɔ cogo o cogo n bɛ n sara Segukaw ka dankɔrɔba la n'o ye kira ka dafejɛ ye Cheikh Tidiane Touré si tɛ kow ye kow bɛ dakan de bolo n'o tɛ si bɛ yɔrɔ min ani Ala ye min kalifa a la o y'a dama ta ye n y'o de f'i ye n ko ni ni Tourélakaw jɛra de b'i lafiya n'a bannen kɛ n'o ye a ka kɛmɛ Burama Mahamadu n bɛ foli d'olu ma n'i y'olu fɔ Bulkasum Touré honorable n b'a fɔ ka se a baden dɔgɔkɛ ma Kouta Yaya Touré, c'est le conseiller juridique, comment dirais-je, office malien de l'habitat là. En bas, faut un affaire muso ou bella jelefo. Bamanan zanga ka yajara, fana bɛ nin wagati la Jalakɔrɔji, joli kɛra ni nsɛmɛ kɛnɛ sunsun, an b'ale fo. Mɔbitikaw bara an yɛrɛ ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen. An ka fɛn bɔ a bɛ kasi mais ne yɛrɛ ba don an bɛna taa Sagara u b'a fɔ ko Ina an bɛ foli da n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ma Mama Jarabe Kolokanikaw ka dan kelen ko n b'a fana bɛɛ lajɛlen foli belebele o ye e yɛrɛ ta ye Jelimaga ka an n'an ka welekanw jaabi ka se ka nin walawalaliba di an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu k'a ye san a k'an bɛɛ jɛ mun kan vraiment ni Ala sɔnna ma an bɛ ko segin foli ta k'a ɲɛsin aw ma nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen bɛ Cherifla Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw daminɛ ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn bolo o de tun ye Jelimaga Sumano ye Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba la Bakari Sumano o denkɛ don
an kun bɛ ka kuma fɛn min kan o ye an ye Samori ka baro min kɛ a tako filanan an ma se k'an da don mun na bi an seginna olu de kan n'o ye Samori a ye wulikajɔ minnu kɛ jamana in kɔnɔna na fo ka taa sɔrɔ Samori yɛrɛ yɔrɔ jumɛn ka de don a ye nin bɛɛ lajɛlen walawala o la jɛmukan in kɔnɔna na n'aw y'a lamɛn aw bɛ nin bɛɛ sɔrɔ a la nin bɛɛ kun ye de walasa an yɛrɛ kun k'a dɔn jamana in jɔnw tɛmɛna kɔnɔna na u sɔnna mun ni mun ma u banna mun ni mun ma min b'a to an k'an yɛrɛ kun dɔn ka segin an ka danbew ma an ka dɔn jamana in den maaba de don a kelen o kelen wala an bɛ dɔw kɛ ala k'o faamuyaw bɛɛ di an ma foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma sabula Serifula Jabarani bi a bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina ni an danbe jɛmukan tɛ fɔ aw kɔ ka aw fo k'aw barikada ka dɔw kɛ a ka waati wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuhu.